bo tagaji aw bela jilema amba foina aw ni nyankuma aw bismillah aw ka jabaraneka mimbe kuna foni di aw ma sanga ani wati bela jile limana mi aka kuna fondi gafewye la dala de do anfe no dongo do minye ka tandena fo se juma do ma gafew be sebe kuna fondi law fe limana aw ya kanu kaye ni kenen ka bama yelema bamana kana bela jile bi se ka famia soro jamana kuna fonla chogo mina kuma ansigira kenen ka ambi befo ka bela jile wale mando kuna fonu amba damne jona anda blada grindala limana minye bakurumba wi amba jira ka fo nouvelle horizon konna la le jira ka fo ko minye mali premier ministre docteur Shogel ko kala maiga ko gafe do dona ale bolo gafe mi no betalike siga fo ba min kera mali konna la nu kama assise nationale de la refondation o gafe dona abolo a senfe minye docteur Shogel ko kala maiga ay kanto ka fo koni nanye filike walma nanye an filila ka kodo boloda limana ko anga don ka fo o fili koni anga do ka fo an filike kunga minu ye filike limana ulu ka seka nyangi minu fana da dona filina ulu fana ka seka nyangi docteur Shogel ko kala maiga yo kuma fo amina da do la 600 o mana boy no mimbi talike le challenger kumana limana ni wati na miye jema de bulimbe ka mali deme o kera o misali munye ajarga ka foko Senegal ka fe Senegal ka jamana de do de be minumbe uka société civile konala o koluna na mali konala yanno limana ukana uka badia ani sinjia ko ira mali deuna ka fo mali ta kelena bide fen fe mali sorobi oyo olu yoro soro sabu mali ni Senegal bele jele fakile bakile deundi o asenfe musoba mbia nu kama Aminata Dramane Traoré limana ale yoro farafina ka ke farafina client o ka sabati ale ka hamina bade wi ani ni jekulubami no ye Senegal faso de njama ku ye barla sigido ke amina anda do la 600 le challenger kono o mana boy info matin ajira ka foko kuma kamimbe na kuma chaira ko sebe premier ministre koro ani premier ministre koro Boubou Cissé ani kuruwar jamana kuntigi Alassane Ouattara ni nyogonche minye Alassane Ouattara anake fora ko kuma nyogonya bani mali jamana nyamogo koro ni kuro ko kuma nyogonya ayre kuma foko otengalo inde ko kuma nyogonya bali ni mali jamana nyamogo akera korolen wa akera kurawi ko kuma nyoya balen olu ni nyonche ngalimana minye Alassane Ouattara anyingale France 24 kuna fondila ufe akumana akoka amina ndadu ala 600 info matin kelin kono limana mimbi talike jekulu minumbe ni o cadre d'échange des partis politiques yoro olu ya jira ka fokut na franya la fanga inkutina alako don marsikalo tlemwa ani duru na toina na politique tomba flambe politique to ba flabe jekulu inkonna la ni oye yelema ani ademaye olu koningo fiu olu tina son hakilaima amina ndadu la 600 l'indépendant fana kumana Senegal jamana kuntigi no oye alasa ngafo Macky Sall limana Macky Sall kwani colonel Assimi Goïta kumana nege juru siraw fe yana kata jere kene ka mimbi ka ke 600 Bruxelles minye Union africaine ani Union européenne ka jere ba mimbe sedan 600 yana ko yani yoro farafina kele atomba nyemoya de dira Macky Sall ma 600 Macky Sall mini bi afela de ko CEDEAO ka nyangi minumbe malika 600 akaseka wuli wa ko natara o kene kalimana ka bo kuma foka ubokoro don wala sa nyangini akaseka wuli ka boy amina ndado la 600 l'indépendant kono limana le soir fana kumana le soir ya dira ka foko barkan ni takuba ko ubifeka usembo maliko ere de la PPwa o de yingali le soir o famina ndado la mi farkolonyo ne stratégie la samata sega uka digil karamo no ye Mohamed Makasuba ye ko magaro bina fara aka limana wala saka sega samata sega uka digili baro olu blasenga amina ndado la 600 amisra ka kunjani mi o histoire de Bamako e limana yoro afora ko barkan ani takuba kan kodo malila nga ni o fora limana ko koni joro nyuma de sorole wala saka kuma mi yad agali alefe o kuma resementiara ko sayna jere bamin kera Mauritanie ka fe ko mi yad agali na manye ko France de kun keleno ko Kongo maka fo kuma nyonya o tisega teme yad agali ni mali jamana nyamo che ko France ko ni keto fleki ko do sa ni ngoni sirado de dele toy sirami ni mali jamana nyamo biseka kuma nyonya limana ko teme uni yad agali che
o de kuma yɛrɛ soit de Bamako min fɔ an bɛna an da don a la sisan ka walawala nka yan'an ka se olu ma an b'a daminɛ ni façade sɛbɛn Nouvelle Horizon ye limanaw a y'a jira k'a fɔ ko kunungo centre international de conférence de Bamako la o soba in kɔnɔ limanaw premier ministre gouvernement ɲɛma docteur Choguel Kokala Maïga ko ale ye min bɛ tali kɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye maabaw ye minnu bɛ yen ni assise nationale de la refondation baaraw kɛra minnu tun bɛ a ko ɲɛma ni o ye cadre de la haute administration de l'état ko a ye olu bisimilali hukumu kɔnɔna la a jirala k'a fɔ baara fila de tun bɛ yen fɔlɔ o ye gafeba min bɛ yen ni jamanadenw ye sigi ka fɔ kɛ limanaw hakilila minnu taara o kɔnɔna la assise nationale de la refondation hakilila minnu taara a kɔnɔna la laɲini minnu kɛra a kɔnɔ o donna premier ministre bolo ani fana min ye baara minnu kɛra limanaw ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin nin ma kofɔlen minnu bɛ yen n'u ye nin baara in kɛ a sen fɛ Nouvelle Horizon ka fɔ la limanaw min ye jamana in kɔnɔna la baara minnu kɛra Choguel Kokala Maïga ye a baara ninnu a ye foliba de ta ka ɲɛsin baara ninnu ma sabu a jirala k'a fɔ baaraba de kɛra politiki ko nasira la jamanaden yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ ani min ye maa minnu bɛ yen n'u hakili juru cannen don n'u sera ka nin baara in kɛ cɛ ni muso minnu bɛ yen n'u bilala nin baara in na limanaw n'u ye assise nationale de la refondation a fɔra ka kɛ cogo min na k'u ye baara in u y'a kɛ o cogoya de la wa o foli limanaw premier ministre ma dan foyi sɔrɔ o foli la ka ɲɛsin nin maa kofɔli ninnu ma o ɲɛmɔgɔya bɛ maa min bolo o ye Zeyni Mulayi ye Zeyni Mulayi min ni limanaw bi bi in na a yɛrɛ ye ministre kɛ an ka jamana kɔnɔ yan baara in a taara ka di olu de ma fo ka taa se min bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔ la maa minnu fana bɛ yen n'olu da donna jamana ko la u ye ministériyaw kɛ limanaw olu fana da bɛ ko in na a jirala k'a fɔ assise nationale de la refondation yɔrɔ ale baaraw kɛra an ka jamana kɔnɔ yan Choguel Kokala Maïga y'a jira k'a fɔ nin ko nin kun ye sira ɲɛnama dɔ de sira min ni jamanadenw kun kan ka u ka hakililaw di hakililaw fɔ a ko kɛnɛ kan walasa a ka se ka ta baara ka kɛ n'a ye baara kɔni banna sisan limanaw min tora sa o de ye kuma minnu fɔra gafe in kɔnɔ a ka se ka lawaleya docteur Choguel Kokala Maïga y'a jira k'a fɔ ko baara kuma daminɛ nka baara daminɛna sisan de a ko assise nationale de la refondation limanaw k'a bɛna kɛ sababu ye sira min kun gerennen don Mali ɲɛ walasa a ka se ka tiɲɛ dɔw ye a ka se ka baara dɔw kɛ jamana kɔnɔ n'o ye jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na lakanabaliya min n'o kun ɲɔɲɛnen don o bɛ se ka wuli ka bɔ yen min ye jamanaden yɛrɛ bɛ se ka lafiya jamana kɔnɔ jamana bɛ se ka lafiya cogo min na fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen ni olu talen don walasa yɛlɛma ka se ka boloda jamana kɔnɔ o fɛɛrɛ ninnu limanaw ko o de fɔra assise nationale de la refondation kɛnɛ kan o gafe min n'a dira premier ministre ma a ko a na waleya fo ka se a dan na a y'a jira k'a fɔ maa kelen ko tɛ dɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen minnu bɛ yen ni ka ta togodaw la ka na marabolow la fo ka na laban Bamako yan limanaw k'olu de ye nin kuma fɔ olu de sigira nin ko kɛnɛ kan bɛɛ ka kuma lamɛnna bɛɛ ka fɛlaw lamɛnna wa baara na kɛ ni o de ye ko fɛn fɛn kun tora limanaw o de kun ye nin ye gouvernement kɔni ye gafe in sɔrɔ a bolo la a tɔ tora sisan gouvernement ni jamanadenw u ka se ka ɲɔgɔn faamuya a ko taabolo la furancɛla fanga in ale kɔnɔna la limanaw yan'an ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Faransi jamana ka a jirala k'a fɔ olu ka kalata baaraw kan ka boloda ɲina san 2022 in kɔnɔna la ko cɛbɔ dɔ bɛ yen cɛbɔ min limanaw n'ale kɔni fɛla tɛ fiyewu farafin jamanaw ka ye Faransi jamana kɔnɔna la ni jateminɛ kɛ min ye cɛ min filɛ nin n'u k'a ma ko Eric Zemmour ana kɛ baara taabolo min b'ale bolo limanaw o de ye k'a fɔ n'ale kɛra Faransi jamana kuntigi ye ko a ɲɛ tɛ fɛ ka farafin den yɛrɛ de ye Faransi jamana dugukolo sanfɛ Eric Zemmour min filɛ nin ye yɔrɔ baara in hakilila min tun b'a bolo nin ye n'o de ye k'a fɔ maa minnu farafin den minnu bɛ bɔ yen n'u bɛ bɔ farafinna ka taa tunga la nazara jamanaw kan limanaw ale ka yɔrɔ président n'i bɛ fɛ ka jamana kuntigiya ɲini i b'a sɔrɔ hakilila dɔ b'i bolo n'u k'a ma projet ale ka projet kɔnɔna la dɛ limanaw k'a bɛna fɔ ale ɲɛ tɛ fɛ ka farafin jamanaw yɛrɛ de ye Faransi jamana kɔnɔna la k'a ko n'a kɛra Faransi jamana kuntigi ye limanaw k'a bɛ fɛ ka fɛn bɛɛ mɛn ko fo farafin jamana minnu den min bɔ farafin jamanaw kɔnɔna la limanaw ka taa Faransi jamana kan ko a na olu gɛn ka bɔ yen ayiwa kunnafoni filɛ dɛ an tɛ ala yɛrɛ deli ale ka kɛ Faransi jamana kuntigi ye limanaw mana bɔ yen an bɛ don façade 7 le challenger kɔnɔ ale kumana
a y'a jira k'a fɔ min ye Senegal jamanaden dɔw bɛ yen u ka société civile k'olu nana taama dɔ la Mali kɔnɔna la yan taama in tun bɛ don hokumu min kɔnɔ limanaw ko ka Mali jamanadenw ko k'u dɛmɛ ni hakilila ye k'u dɛmɛ ni dɛmɛ fɛn fɛn bɛ yen limanaw n'o ye k'a fɔ ɲangini minnu binnen don Mali kan nin wagati in na ni a fɔra de ko bin kɛra malidenw kan ko k'u to u ka jamana u bɛ fɛ k'u ka jamana bɔ gɛlɛya kɔnɔ waati min na ko dɔ bɛ fɛ ka wuli ka tila ka Mali tindi o gɛlɛya kɔnɔna la limanaw ni kan ye CEDEAO ma communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest o min ni o ma se ka Mali a ka gɛlɛya kɔnɔ ka Mali dɛmɛ ka bɔ a ka gɛlɛya kɔnɔ o min ni Mali y'a tɔnden dɔ ye o ma se ka jamana in dɛmɛ k'a fɔ gɛlɛya bɛ aw kan dɛ e ko an t'a lajɛ an bɛ se k'aw dɛmɛ cogo min na o ma o kɛ CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw ye min kɛ u dalaminɛ kala ye ko Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye layidu ta k'u ma se ka layidu dafa n'o ye kalataw n'a ɲɔgɔnnaw ye ko fo ka ɲangi bin u kan ɲangi kɔni binna limanaw kabi janvier kalo tile 9 tɛmɛnen na diɲɛ maa de wulila farafin jamanaw kɔnɔna la minnu ko ayiwa Mali aw kɔni baga kɛra aw ma dɛ aw filɛ nin lahala min na aw bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a bɛ san caman bɔ bamancɛ wale tigilamaw ka gɛlɛyaw ani min ye jamana yɛrɛ tigɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ dunan caman bɛ anw fɛ yan kɛlɛcɛw la minnu sen tɛ ka jamana in bɔ gɛlɛya kɔnɔ nka aw minnu y'aw baden farafin jamanaw ye anw tɛna aw to nin gɛlɛya in kɔnɔna la fiyewu limanaw o dɔ ye Senegalikadenw ye u y'o o baara yɛrɛ sɛmɛntiya limanaw ko Senegal société civile dɔ de wulila ka na Mali la yan nɔ a ɲɛmɔgɔ ye Mamadou Diop fana kɛ a yɛrɛ ye député ye wasaden do Sénégal Assemblée nationale kɔnɔna la limanaw k'u nana Mali la yan u ni musoba min fana bɛ yan n'o ye Aminata Dramane Traoré k'u n'o ye ɲɔgɔn ye u ye kuma ɲɔgɔnyaw tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o fana min ye Mamadou Diop ye a ka kuma la k'olu kɔni hakili la bi gɛlɛya min bɛ Mali kan bi k'a kan ka kɛ sababu ye malidenw bɛɛ lajɛlen ka fɛn dɔ faamuya a kan ka kɛ sababu yɛrɛ hali farafina yɛrɛ bunakun kan farafinden bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ja ni fara ɲɔgɔn kɛra gɛlɛya bɛ se ka wuli ka bɔ an kan ko n'a ma ɲɛ ko Mali kɔnɔna la yan a fɔra ko juguw dɔnna Mali kɔ ka juguw dɔnna k'a ka kan sisan malidenw ka fara ɲɔgɔn kan u k'a dɔn k'a fɔ ni fara ɲɔgɔn kan ma fɛn fɛn dilan farafalali tɛna o dilan o mana bɔ yen taamakɛla ninnu na maa kelen wɛrɛ b'a la n'o ye Pierre Sané ale ye jɛkulu dɔ ɲɛmaa ye n'o kama ko Imagine Africa ale y'a jira k'a fɔ ko furanjɛla fanga min filɛ Mali kɔnɔna la bi limanaw ko furanjɛla fanga in limanaw ko ni Mali sini bɛ ɲɛ ko a bɛ furanjɛla fanga in de bolo ko wa furanjɛla fanga in kan k'i jija Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ani bɛn ani tɛgɛdi ɲɔgɔn fo ka taa se sɔrɔ bɛ se ka yakubaya cogo min na ko furanjɛla fanga in limanaw ko nin bɛɛ lajɛlen jo b'a la wa ko a bɛ k'o sira min ta nin k'a k'i jija a ka taa ni o sira ye wa olu minnu bɛ n'olu ye Senegalikadenw ye olu bɛ furanjɛla fanga in dɛmɛ o kan kan sabu olu ye wulikajɔ min ye Mali la kɔsa in na k'a fɔ a bɛ se maa 4 million ma minnu wulila k'a fɔ an bɛ furanjɛla fanga in an b'a kɔ an b'a dɛmɛ limanaw ko y'a damana misali ye olu tɛ se ka o ko kɔni o tɛ se k'a fɔ k'o tɛ tiɲɛ ye wa u y'a dɔn k'a fɔ bi malidenw b'u ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔ o mana bɔ yen fana cɛ dɔw fana bɛ taama in na n'u kama ko Guy Martin Sagna ale fana ye jɛkulu dɔ ɲɛmaa ye Front pour la Révolution anti-impérialiste ale ko Mali limanaw k'u tɛna Mali to a kelen na u na Mali dɛmɛ fo ka se a dan na limanaw ko malidenw k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔ min kɛra u ka jamana kɔnɔ olu fana fɛ yen Senegal o wulikajɔ kelen de kɛra CEDEAO ni UEMOA ye ɲangi min ta Mali kama ɲangi bɛna fɔ u ye jamanadenw u y'olu de ɲangi n'o tɛ k'a fɔ de k'u ye jamana ɲɛmɔgɔw ɲangi o tɛ a bɛna fɔ u ye bariya min bɛ CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ teriya minnu ni ɲɔgɔn cɛ k'u y'u se terikew kan u ma da o fana ma sariya minnu bɛ CEDEAO ni UEMOA bolo bɛ ka baara kɛ n'a ye u ye o sariyaw fana sɔsɔ n'o tɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ se san 30 ma bi limanaw ko Berlin kokoba min bɛ yen n'u k'a ma ko mur de Berlin ale cilen kɔfɛ ko nanzara jamana minnu bɛ yen ni olu bɛɛ lajɛlen de b'u k'u ka nafa ɲini farafin jamanaw kɔnɔ Aminata Dramane Traoré de y'o kuma fɔ ko farafin jamanaw tun kan k'u hakili to o yɔrɔ in na n'o tɛ ko nanzara jamanaw n'i y'u ye farafina limanaw u mana fɛn wɛrɛ la dɛ u nana u ka nafa de ɲini na farafin jamanaw fana kan ka o faamuya k'u fana ka nafaw ɲini kunnafoni filɛ limanaw an y'a bɔ challenger kɔnɔ o mana bɔ yen info matin kumana an bɛ don ale kɔnɔ la a y'a jira k'a fɔ kumakan min bɛ yen n'a fɔra ko a ma sɛbɛntiya fɔlɔ nka kumakan in k'a ni Alassane Ouattara
Côte d'Ivoire jamana kuntigi ani premier ministre kɔrɔ min kun bɛ Mali la yan Bubu Sise ko kumakan in ni olu de kumakan bɔlen don limana kumakan in nka a bɛ n'a fɔ Alassane Dramane Ouattara kumana a kan waati min na France 24 kunnafoni sira ani min ye RFI ye olu y'a ɲininka limanaw ni jateminɛ kɛ ni kumakan min filɛ nin na nɛgɛjuru a tɛmɛna nɛgɛjuru sira fɛ premier ministre kɔrɔ Bubu Sise ani Alassane Dramane Ouattara olu ni ɲɔgɔn cɛ nka a bɛ n'a fɔ Alassane Dramane Ouattara kuma in a m'a fɔ tiɲɛ tɛ a m'a fɔ ko tiɲɛ don sabu ni jateminɛ kɛ jɛrɛ min bɛ yen n'o bɛ ka kɛ février kalo min kan ka kɛ sini yɛrɛ a bi alamisa yɛrɛ sa kɛ bi alamisa alimanaw février kalo tile 17 jɛrɛ min bɛ ka kɛ Bruxelles ni a fɔra k'a fɔ farafin jamanaw Union africaine ani Union européenne olu kan ka ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sahel koɲɛ kan yɔrɔ Alassane Dramane Ouattara ale bɛ kɛnɛ kan yen nɔ min ye France 24 maaw ye olu de y'a wele kunungo wuladanfan yɛrɛ fɛ k'a ɲininka bɛɛ kun sigimɛ ni ɲininkali min ye n'o ye k'a fɔ kumakan min tɛmɛna ani Mali premier ministre kɔrɔ cɛ n'o ye Bubu Sise ko kumakan in ko a hakilila ye mun y'a la nka a ɲininkali kɔ limanaw a kɔni y'i pan ɲininkali in kunna a ma sɔn ka jaabi i n'a fɔ a kan ka jaabi cogo min na a ko ale tɛ maa ye maa min bɛ ni a ka bɔlɔlɔ kana yɛlɛ o man ca ale ka ko tɛ bɔlɔlɔ ko ye Alassane Dramane Ouattara de ye nin kuma fɔ a ko n'a sɔrɔla kumakan in bɛ maa minnu ɲininkali k'a la France 24 kunnafonidilaw ko n'a sɔrɔla kumakan in b'u bolo u ka kumakan in jira ale yɛrɛ la ale b'a lamɛn n'a sɔrɔla ale kumakan don a n'o fɔ n'a yɛrɛ kumakan tɛ a n'o fɔ ko wa ko fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ sisan majiko kilew la ani bɔlɔlɔko kilew la ko fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ limanaw a y'i pan ɲininkali kunna ko nka ni Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ n'i y'a ɲɛda tilenna lajɛ n'i y'a kun tilenna lajɛ k'a bɛna fɔ ɲininkali min kɛra a la a y'a tɔɔrɔ dɔɔni nka limanaw a kan ka jaabi min di a ma o jaabi di parce que sɛbɛn info matin ka fɔ la n'i ye jateminɛ kɛ kumakan in tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ wa a ko kɔni bɛ sariya de ka bolo kan Mali sariya bɛ ka wuli ka jɔ kɛ bi ka se k'a lajɛ sabu a jirala k'a fɔ ko nin kɔni ye dantɛmɛ wale walima dankari Mali jamana ma min kɛra jamana kɔ kan ani jamana kɔnɔna la yan nɔ sariya kɔni bɛ ka o ko sɛgɛsɛgɛ bi yan'a ko ka kɛ tiɲɛ communiqué ale ye tribunal fɛ yan'an ka bɔ info matin kɔnɔ limanaw a jirala k'a fɔ bi yɔrɔ min ye masikalo natɔn tile 25 ye politique tɔn minnu faralen don ɲɔgɔn kan n'u kama ko cadre d'échange des partis et regroupements politiques olu ko u tɛna furanjɛla fanga ye u tɛna lakodɔn masikalo tile 25 natɔn in na nka kuma in ka ɲi fɔlen politique tɔn dɔw ko ayiwa a tɛ nin kuma in lajɛ nin ye hakilila min n'a man ka taa jamanaden yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ o politique tɔn fila o ye yɛlɛma ani adema ye olu kɔni ma sɔn a ma info matin ka fɔ la olu y'a jira k'a fɔ yɛlɛma ni adema yɛlɛma yɛrɛ ye communiqué k'a fɔ ko yɛlɛma ka hakililaw tɛ ninnu ye n'i y'a ye yɛlɛma bɛ cadre d'échange kɔnɔna la bi limanaw a kun de ye olu yɛrɛ ka tɔn a tɔgɔ dalen de don ko ka furanjɛla fanga ko a ka se ka taabolo ɲuman sɔrɔ n'o ye cadre d'échange de regroupement politique pour la réussite de la transition ni a kun de ye ko ka transition a ka se ka ɲɛ ni cadre d'échange maaw tilala ka n'a fɔ k'u tɛ furanjɛla fanga ye a lakodɔn masikalo tile 25 limanaw k'o ye kuma fila ye minnu tɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ yɛlɛma ye communiqué kɛ u ka parti ɲɛmaayaso u k'olu t'u yɛrɛ ye nin hakilila in kɔnɔ o mana bɔ yen min ye adema PAG ale fana ni cadre d'échange maaw ye ɲɔgɔn ye o dongo ale fana ye fɛla yira a y'a yira k'a fɔ ayiwa cadre d'échange kɔni bɛ ka nin hakilila min ta nin kɔni bɛna fɔ bamanciya wale dɔ k'i jɔ kelen k'a fɔ ayiwa an tɛ sɔn nin ma k'o man ɲi maliden yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛ min fɔ bi o ye k'a fɔ kuma ɲɔgɔnya an ka sigi an ka kuma ɲɔgɔn fɛ walasa jamana bɛ se ka basigi cogo min na n'o tɛ k'a fɔ de dɔ b'i jɔ ko n tɛ sɔn nin ma limanaw a bɛ se ka kɛ jamanadenw an bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la bi dɔ bɛ se ka fara a kan ni politique tɔn fila in olu kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn bɛɛ ka ɲi olu da fo k'a fɔ furanjɛla fanga in ko masikalo natɔ ye tile 25 k'u t'a lakodɔn limanaw o na kɛ gɛlɛya dɔ na fara dɔ kan maa min ye fasiri kɛ Sikuba info matin limanaw n'an bɔra yen nɔ an bɛ don l'indépendant kɔnɔ l'indépendant kumana limanaw l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko min ye n k'a fɔ Macky Sall ale de ye Sénégal jamanakuntigi ye bi Macky Sall limanaw k'a ni an ka jamanakuntigi colonel Assimi Goïta k'u kumana kumakan in limanaw kumakan in tare bɛ se ka fɔ a kɔnɔ sabu min ye
Macky Sall a ko mami yɛrɛ kumakan in lase o ye Senegal a kunnafoni sɛbɛn dɔ de n'u k'a ma ko observateur ale bɛ jɛkulu dɔ cɛla n'u k'a ma ko Futur Media olu de ye kunnafoni lase a bɛ n'a fɔ dɔnkilidala min bɛ Senegal jamana kan Youssou Ndour ale de ka kunnafoni sira don a yɛrɛ ni fanga ka surun bi kosɛbɛ kumakan min tɛmɛna Colonel Assimi Goïta ani Macky Sall cɛ limanaw ko dɔwɛrɛ tɛ Macky Sall ko k'a bɛna taa jɛrɛ dɔ kɛnɛ kan Bruxelles kaw fɛ yen min ye farafinna keleya tɔnba ani nazaraw ka keleya tɔnba ko Macky Sall ko na u taara o kɛnɛ kan ale kɔni na i da don Mali kumanko kuma na sango ni waati na gɛrɛntɛ min dan bɛ Mali ka bi ko gɛrɛntɛ in bɛ se ka wuli ka bɔ yen joona joona cogo min na n'o tɛ ko olu fɛla tɛ gɛrɛntɛ in ka se ka bila Mali kan n'o tɛ Macky Sall ko kabi ko in daminɛ olu kun fɛla tɛ ko nka i mana kɛ jɛkulu la jɛkulu bɛɛ lajɛlen n'a taabolo don jɛkulu bɛɛ lajɛlen n'a sariyaw de don CEDEAO kun fɛla yɛrɛ tɛ ka Mali ɲangi ko nka ko n'a taabolo de ye nin ye nka ale yɛrɛ kɔni kɛra farafina keleya tɔnba ɲɛmaa ye bi a yɛrɛ ka kumakanw na a ko farafina jamanaw kɔnɔna la limanaw bɛn ni basigi bɛ se ka na cogo min na o de y'a ka kuma ye wa Mali gɛlɛya min b'a ka bi ko a n'a taara Bruxelles ka jɛrɛ in kɛnɛ kan limanaw a n'o kuma fɔ n'o tɛ kabi coup d'état kɛra Ibrahim Boubacar Keïta la ala ka hinɛ la utukalo tile 18 ko maa fɔlɔ min ko ayiwa a kana sɔn fiyewu ɲangini fasugu dɔ bɛ yen a ko bɛ Mali jamana kan dɛ Macky Sall ko o maa fɔlɔ ye ale ye n'o tɛ k'a fɔ ko Mali ye olu jugu wɛrɛ ye walima u bɛ fɛ ka Mali kɛ a damana jamana ye Macky Sall ko k'o tɛ Mali dun ni Senegal u ye ɲɔgɔn u bɛ a bɛ n'a fɔ badenya b'u ni ɲɔgɔn cɛ u ye ɲɔgɔn sɔrɔ fédération n'a ɲɔgɔnna caman na badenya b'u ni ɲɔgɔn cɛ k'u tɛ se ka gɛrɛntɛ wɛrɛ se ka ɲɛsin Mali ma hali MINUSMA min bɛ Mali kɔnɔna la yan n'i y'a kɛlɛcɛw ta k'a lajɛ limanaw ka caman de ye Senegal kɛlɛcɛw ye kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ l'indépendant ale kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ don l'histoire kɔnɔna la limanaw l'histoire kumana l'histoire y'a jira k'a fɔ a kelen n'u ka ɲininkali de kɛ a ko min ye force Barkhane ani Takuba ɲininkali kɛlen don n'a sɔrɔla u bɛna u kɔ don pewu de Mali la nin kuma fɔra min ye l'histoire kɔnɔna la bi n'i ye jateminɛ kɛ kuntina kura min bɛ yen ni Faransi bɛna o ta bi limanaw hali n'a sɔrɔla ko Faransi kɛlɛcɛ n'o ye Barkhane ani u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuluba min kɔnɔ n'o ye Takuba ye ko hali n'a sɔrɔla k'u bɛna bɔ Mali kɔnɔ nka Sahel jamanaw limanaw k'u tɛna u kɔ don o kɔnɔna a jarala k'a fɔ kunungo Emmanuel Macron ka laɲini kɔnɔ Faransi faaba la Paris k'a ye wele bila G5 Sahel jamanakuntigiw ma ko nka limanaw Burkina jamanakuntigi kun tɛ yen Mali yɛrɛ ta kun tɛ yen k'a sababu kɛ mun ye min bɛ olu ni Faransi jamana cɛ bi bɛɛ y'o dɔn nka jamana saba tɔ ninnu n'o ye Niger o jamanakuntigi Mohamed Bazoum ani Tchad jamanakuntigi Mohamed Idriss Déby fo ka taa se Mauritanie jamanakuntigi ma Mohamed Ould Ghazouani olu saba de tun bɛ jɛrɛ in kɛnɛ kan yen nɔ limanaw kumakan a bɛ n'a fɔ jɛrɛ fitinin don n'u k'a ma mini sommet jɛrɛ in kɔni kɛra kuma kɛra min kan o ye k'a fɔ ayiwa Faransi bɛ fɛ de k'a ka kɛlɛcɛw bɔ Mali kɔnɔna la yan nɔ a bɛ fɛ ka dagayɔrɔ wɛrɛ ɲini u la o dagayɔrɔ in limanaw ma a bɛ se k'a fɔ a bɛ se ka kɛ an kɛrɛfɛ jamanaw minnu bɛ yen i n'a fɔ Niger n'a ɲɔgɔnnaw ko Barkhane bɛ fɛ ka taa ka daga sigi o yɔrɔ ninnu na yen nɔ Faransi kɔni ka fɛla de y'o ye ko wa ko ni kɔsa in na u ka minisiri min b'u ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ kunna Jean-Yves Le Drian ale ko Mali bɛ lahalaya min na bi a tɛ se ka olu yamaruya fiyewu olu ka kɛlɛcɛw ka to yan nɔ sabu ko basigibaliya bɛ yan wa politiki ko mankan bɛ yan wa jamana yɛrɛ sen tɛ ka kalata boloda ko Barkhane na kɔ don Mali la ko wa a na taa ka baaraw kɛ yɔrɔ wɛrɛ ko nka u na to Mali kɛrɛfɛ u tɛna fɔ k'u bɛ bɔ yɔrɔ n'i ye Sahel kɔni fɔ Mali b'o kɔnɔna la k'u tɛna bɔ Sahel kɔnɔna la ko wa ko jamana wɛrɛw bɛ yen minnu mago bɛ olu ka kɛlɛcɛw la dɛ wa u bɛ se ka a fɔ olu ɲɛna fana ko u bɛ se ka taa baara kɛ yen nɔ o dɔ bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire o dɔ bɛ tali kɛ Ghana Togo ani Benin o yɔrɔ minnu bɛ yen ni bamancimaw bɛ se ka hali bɔ Sahel kɔnɔna la ka t'u suru o yɔrɔ ninnu kan ko Barkhane ko n'u mago jɔra olu la ko Barkhane na taa ka daga sigi o yɔrɔ kofɔlen ninnu fana na limanaw an b'o de lahayala la bi a jala k'a fɔ min kɔni ɲininkali ye min ye o ye k'a fɔ Barkhane ani Takuba limanaw k'u bɛ sɔn k'u kɔ don Mali la pepewu de an taara yɛrɛ limanaw fo ka buguru suru u nɔfɛ o de ye kunnafoni ye limanaw an ye nin bɔ l'histoire kɔnɔ an b'a kuncɛ ni min ye limanaw o ye l'histoire de Bamako ye limanaw histoire de Bamako kumana
ero barkam taliku kuma fora ko ni barkam tara imana ko abse ka sawu yere kuma nyonya se ka teme mali jamana ani yad agali mimbi ni abse ka fo imana kuma nyonya kunyina amena ani mali jamana nyamugo che nga jendo yi kongoma ula o yi France jamana de koko ai ante so amafiu ko kuma ga ke bamanci wale tigla mawfe onga na surla France jamana kun fela yoyi mali jamana nyamugo ya alaini barani masika ke hal sisan ajala ka fo jera do kera Mauritanie fabala odongo knockshot kuma kan segi kera kai kosebe mi France 24 reka kuna fondila do nu kama Wassim Nasr alere jadisu ka kunya domba ngana kosebe ale ka hakilala ako kuma ngoni abina fo abin akumen kana Jeremy kera knockshot Mauritanie fabala ka foko aywa kuma biseka ke kuma nyonya biseka daele yade agali ani mali jamana nyamago ni nyonche kala biseka turu aka na wajala ka fo wali mi Imam Mahmoud Diko alere kuma kan ale nyiningara France ga kuna fondi sera do fenu ko mako opinion ale ajira ka foko obe mi ni sisan mi biseka ke nafa yere o ka fo kalworo o basigi ka da anga finitigi u ka laje u ka basigi do fuka ta se san kelima wala sa u ka se ga yada agali a yoro nyini ka se ga kuma afe Mahmoud Diko ale o kuma fo ko bi se ke limana gerente min be ba manche wale tigilama nu be ka o sigi mali koran fani chamantela abse ka wuli ka boy pepeu yoro ni ma hakili bala wati mina akun fora ka foko yad agali akanyini kuma ka kafe wala sa wale jugu minun be sina mali kona la abse ka dabla chugo mina France jamana de yi kongoma oni nyonje ko kuma yin ko luti do dafe ko ma se ka fo kibi kuma nyonya teme bamanchima nyonje nga France jamana min tale fleni Wassim Nasr ka fola koni misika ke kuma nyonya kon dale le Bamako ani yade agali ni nyonche wa kwa bisika ke limana maminu be nolu wulla ka bo usigorola olu bisika se ka ta usigorola nga nana na ke fana ko kuma nyonya amasika ke ko obisika ke sirawere limana maminu be no e déplacer wi olu ka se ka ta usigorola o de ko yerela tare limana kuna foni fle anya bo le soir de Bamako kono abi dansigiye kuna fondi gafe wala ansera kamilla kale ka benni wati okuma amba fo ka wale nyimando ambi ande me bawo fo noy kanam ani amu mawi uluminu mbika jemu kwa inta imana ka deme andi nyina ko anfle bawo amba fana fo ka awale nyimando okuma amba fo akambe jen wati were